kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata juillet kalo tile 23 san 2019 kunnafoni labɛnna radio bɛnkan fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Sugununkura la. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Bolimafɛn dɔ ni mugu purunta kun don bɛ a la kunungo Faransi wolomasiri taabaw dagayɔrɔ la an fɛ Gawo sigida la o puruna a kɛra sababu ye a ye kɔlɔlɔ se wolomasiri taaba dɔw ma. An ka dunanjigiso dɔ la Bamakɔ yan kunungo baarabolo dayɛlɛla n'a bɛ tile 2 ko fɔ ka ɲɛsin lafaamuyali ma ka ɲɛsin solonadonbagaw ma n'o ye avocaw ye nin labɛnna cabinet d'avocat Dauphine Consul o maaw fɛ. ONG Al Farouk a ɲɛma Sheikh Ibrahim Kantawo kunungo a ye kurubɔnkarili kɛ ka ɲɛsin kalanso dɔ ma a kɛra ACI 2000 la Bamakɔ yan. Dɔnnibagaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan bolimafɛn mugu purunta donnen a la k'o kɛ janjugu ye o de puruna kunungo wolomasiri taabaw Faransi tɔgɔ la olu dagayɔrɔ la Gawo kɛra sababu ye a ye maa 3 bɔɲango a ye olu jogi Faransi ka wolomasiri taaba olu b'a la ani estonien kelen bɛ a la. État major wolomasiri taabaw olu tɔgɔ la Faransi jamana o ka kuma lasela Frédéric Barbry ale ye a sɛbɛntiya. A ko nin kɛra nɛgɛ kaɲa 15 tɛmɛlen ni sanga 45 baɲango ye kunungo kɛra Faransi ka wolomasiri taabaw dagayɔrɔ min bɛ Gawo a y'a fɔ nin fɔcogoya in na tan. A ko Faransi ka dagayɔrɔ min bɛ Gawokaw fɛ k'a tilan bɛ yɔrɔ 2 de ni ɲɔgɔn cɛ. Fankelen fɛ o ye minnu ɲɛsin bɛ terrorisiw olu kɛlɛli ma n'o ye Barkani ye. Fan dɔ fɛ Nations Unies o ka kulu min bɛ anw fɛ yan MINUSMA olu bɛ fan dɔ fɛ olu ni minnu bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ o ye wolomasiri taabaw Mali tɔgɔla faamaw k'u tilan bɛ nin kulu 2 de ni ɲɔgɔn cɛ. Colonel a y'a jira k'a fɔ ko wolomasiri taaba 3 ni Estonie jamanaden kelen bɛ a la k'olu joginna ko nka ko u nin tɛ siga la. A ko bolimafɛn ma se ka don ka in kɔnɔna na dɛ k'a kɔni puruna a dayanfan de fɛ. Estonie jamana o maa 50 baɲango olu bɛ Gawo MINUSMA ka kulu in kɔnɔna na minnu bɛ yala kɛ ka lakanda baaraw k'olu kɛ olu faran bɛ Faransi ka wolomasiri taabaw kan n'olu bɛ taa 4,500 baɲango la n'olu bɛ Gawo kɔnɔna na. Nanjigiso dɔ la Bamakɔ yan baara dayɛlɛ kɛra kunungo a bɛ kalanbolo ko fɔ tile 2 ko la ka ɲɛsin solonadonbagaw ma n'o ye avocaw ye. Kumakan min n'u y'o don ba la ni kalan yɛrɛ kɛra o kan o de ye OHADA o ka kɛnɛfugaw sanfɛ juruw kan ka kani cogo di ka fara ɲɔgɔn na. OHADA ale de ye kulu min n'o ye ka baaraw mɛricogo ɲuman ko o kɛ farafinna ale bondakun kan. U ko an ka sɛbɛnkan kumaw ani kɛnɛkan jaraki an k'olu mɛri ɲɔgɔn na yaasa baaraw olu bɛ se ka ɲa an bolo cogo min na n'o ye kiri ani ka dɔn ka fɔ kiri farali cogoyaw ye. Nin ko in labɛnna cabinet d'avocat Dauphine Consul maaw de fɛ yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ sariya baarakɛla ninnu u ko a bɛ se ka jo cogo min na farafinna bondakun kan. Club OHADA Universitaire Mali a ka maa ɲɛɛlɛkɛ min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Boubacar Jambu ye ale ko kumakan min yɛrɛ n'u y'o don ba la n'o ye juruw saracogo ye OHADA kɛnɛfugaw sanfɛ ko nin kɔni ye sira min b'a to kalan min kɛra sariya baarakɛlaw kun ani a kɛnɛkan jaraki u se k'o 2 da ɲɔgɔn kɔrɔ cogo min na u ka baaraw ka ɲa u bolo. Minisiri ka nɔbilama sariya minisiri kɔni an ka jamana kɔnɔna na n'o ye Fuseni Togola ye ale ko hakilina min danginɛmayalen filɛ nin ye ko nin bɛ sɔrɔ bolo jidili ko fɔ cakɛdabaw ani fɛn min ka dɔn ka fɔ maaya yɛrɛ siratigɛw fɛ. ONG Al Farouk a ɲɛma Sheikh Ibrahima Kantawo a ye kurubɔnkari kɛ kalanso dɔ la kunungo kalanso in dayɛlɛla a bɛna ɲɛsin kalan de ma
bolola kalan ACI 2000 la kalanden jole munun n'olu bena nin jibɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ kalanso in kɔnɔna u bena cakɛbaraninw sɔrɔ n'o ye ordinatɛrw ye laboratoirew sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔw ko nin kɔni sera ka ɲɛnamaya baaraɲɔgɔnya fondation Ben Rachid El Aktoum Émirats Arabes ani fɛn min ka dɔn ka fɔ kɛn yɛrɛ ye kulu in ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ONG El Faroukou ye ONG El Faroukou min yɛrɛ fila bɛ don da caman fɛ koyi dɛmɛ sira fɛ i n'a fɔ kɛnɛya ladamu kɔlɔnbasenw ekɔlisojɔ misirijɔ a b'olu kɛ ko wa ko nin baara min filɛ nin ye k'a bɛ taa dolari wari miliyɔn 1 ani 800 bɔɲango la. Compagnie nationale libyenne de pétrole n'u ko ma ko National Oil Corporation bakuruba fɔla NOC u ye a danganamaya kunungo k'a fɔ k'u bɛna taji bɔ k'u bɛna o baara kuraya u ka taji bɔ yɔrɔ min bɛ n'u ko ma ko terminal Zawiya a bɛ Libi jamana a b'a woroduguyan fan fɛ ni a tun datugura sibiridonya tɛmɛlen nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ k'a lasa balimakɛ Seyidu Sila Maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛ ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ni Ala m'an ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ ya kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka faama ka journal Bambara la mais a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ bɔlɔlɔ kunnafoni disira don www.malizoom.net Maraka faama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ko a k'an bɛɛ sini ni Ala sɔnna a ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.